sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. Tabale lamɛnbagaw aw danse kɛnɛ kɔnɔ. Aw ka bi arabadonya kunnafoni ɲɛbilaw olu de filɛ ninnu ye. Farafina keleya tɔnba ale ye Niger jamana bɔ Afriki tɔnba ka jɛkulu koɲaw bɛɛ lajɛlen na. Rusi jamana ka soldasikulu Wagner o ɲɛmɔgɔba Prigogine ale y'a yira a ka video dɔ kɔnɔ k'a n'a ka kɛlɛkɛcɛw bɛ Afriki jamana na yaasa ka baara kɛ Rusi jamana bonya kama. Jamana yiriwalenw ka lajɛba o daminɛna kunu tarata Johannesburg, Brésil jamana, Russie, Indi, Chine fo ka taa se Afrique du Sud ma olu sen bɛ a lajɛ in na. Kumaw bɛna boli fɛn min kan o bɛ tali kɛ politiki ani sɔrɔko fanga bonyali ye diɲɛ kɔnɔ. Kunnafoni kolomaw de filɛ ninnu ye k'o fara kunnafoni wɛrɛw kan an ka lasigidenw fɛ Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. An b'a fɔ aw dansi. Tabale kanubaw an ka foli bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. A y'aw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. Kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ hɛrɛ ani lakana tɔnba ye a hakilinataw kɔni di Niger jamana gɛlɛya kan. A ye fanga dafiri in kɔni jalaki kosɛbɛ ni ka tila ka Niger jamana bɔ Afriki tɔnba ka jɛkulu koɲaw bɛɛ lajɛlen na. A tilala ka ɲini Afriki tɔnba fɛ k'a k'a ka sekow jateminɛ kosɛbɛ. Niamey Mahmoud Kaba Jakite an ka kunnafoni sɛnsɛnna don an ka jɛ k'a lamɛn. Farafina tɔnba ka bolofara min bɛ bɛn ani lakana kow kunna ye a ka jɔrɔnan yira Niger fanga dafiriko la a ka nin sɛbɛn in kɔnɔ. A ko a dusuma kasilen don sɔrdasiw ka fangata la ani Mohamed Bazoum ni a ka denbaya ni a baaraɲɔgɔnw minɛni la. A y'a ka nimisi wasa yira CEDEAO ka wulikajɔw la ani u ye ɲɛɲini minnu ta k'a ɲɛsin Niger ma. Hali ni a y'a sɔrɔ farafina tɔnba ka nin bolofara in ma a damaga CEDEAO ka kɛlɛko kuma la ka Niger sɔrdasiw sɛgɛrɛ, a kɔni y'a fɔ k'a ye o kuma in mɛn wa k'a bi fɛ u ka tɔnba ka jateminɛw kɛ ni CEDEAO ye sɔrdasiw bila ka taga Niger yala mun de bɛ se ka kɛ a kɔlɔlɔw ye lakana ani sɔrɔ sira kan fo ka taga se jamanadenw yɛrɛ ka fanfɛla ma. Farafina tɔnba ka Conseil de paix et de sécurité in ye kumaɲɔgɔnya kɔni bila ɲɛfɛ walasa ka bɛn sɔrɔ kow la. A y'a fɔ CEDEAO ye k'u kan ka ɲɛma kelen yɛrɛ sugandi min na kumaɲɔgɔnyaw kɛ u ni CNSP cɛ. K'a da nin kuma ninnu bɛɛ kan, a ye latigɛ belebele ta ko Niger jɔyɔrɔ farafina tɔnba ka baaraw la ko nin ye o ɲɔngirilen ye ka daminɛ sisan na. Wa a ye wele bila kɔkanjɛkuluw bɛɛ lajɛlen ma k'u si kana sɔn ka jɛn ni Niger ka nin fanga dafiri in ye. A ko a sɔnna CEDEAO ka gɛrɛntɛw ma nka k'u ka kɛ ni fɛɛrɛw ye min b'a to a tɔɔrɔya jugu kana jamanadenw sɛgɛ. Min ye CNSP cɛdenw ye ani minisiri ɲɛma ni maa o maa bi ka fanga dafirila ninnu dɛmɛ, a ye wele bila u ka jɛkulu Union africaine ani CEDEAO ma k'u ka ɲɛɲini kɛrɛnkɛrɛnnenw ta ka ɲɛsin maa ninnu kelen-kelen ma. Nin laseli in kɔfɛ CNSP maaw ma jabili kɛ fɔlɔ. E ko olu ɲaganen tɛ nin waati in na ka kow lataa ɲɛ jamana kɔnɔ. Mobiliba 311 min donna Niamey tile fila in na n'u tɛmɛna Burkina Faso sira fɛ, olu transitɛriw ka tɔn ye ɲɔgɔn lajɛ kɛ kunu ko o minɛ minnu nana olu salensaraw na di jamana ma k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ sira dɔ wɛrɛ fɛ. An ka Habibu Gado lamɛn ale y'u ka ɲɛmaa dɔ ye. Dans le contrat c'est écrit noir sur blanc que Bolloré ne bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ a fɔlen don nɔgɔ si tɛ a la ko salen kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen min bɛ dédouaner wari sanfɛ o n'a di Bolloré ma ko fo ni a tilara a ka jɔli baaraw la o bi ka sɔsɔ Bolloré fɛ sabula olu ma hali u ka baara yɛrɛ daminɛ fɔlɔ wa u bɛ ka wariw minɛ bɛɛ la k'a sɔrɔ nin bɛnkan sɛbɛn ye san 25 de ye. An b'a fɔ an ka marabagaw ye u k'u janto u yɛrɛ la nin ko la. Anw transitaires ni jagokɛlaw an bɛ se ka dɛmɛ min kɛ CNSP ye o de ye wari min n'a tun kan ka di Bolloré ma an b'a di jamana ma. Nous allons verser l'argent au niveau de l'État. Fangɛrɛ fɛ Niamey kiiritigɛsoba fana ye laseli kɛ kunu kunnafoniw jɛnsɛnni na bɔlɔlɔ sanfɛ. An ka Mazu Umaru lamɛn ale ye procureur général ye Niamey sariyaso dɔ la min bɛ wele cour d'appel. Depuis les événements du 26 juillet. Kabini CNSP ye fanga dafiri juillet kalo 26 an ye jateminɛ dɔw kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ani kunnafoni diyɔrɔw ni kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ ko kumaw bi fɔ maaw fɛ minnu bɛ fitina wuli jamana kɔnɔ. Dɔw bi nkalon kumaw ta k'a cari k'a sɔrɔ u ma a ɲɛɲini. Parquet général ye a lase an ma ko ni maa o maa minɛna nin kɛwale in na o n'a ɲɛɲi jamana fɛ. Nin fɛɛrɛ in maa caman ye a tando k'a na kɛ sababu ye ka caman bɔ kunnafoni kolonw jɛnsɛnni na bɔlɔlɔw sanfɛ. Mahamudu Kaba Jakite pour VOA Bambara, Niamey, Niger. Rusi jamana ka soldasikulu Wagner ɲɛmɔgɔba Prigogine
ale y'a yira a ka video dɔ kɔnɔ k'a n'a ka kɛlɛkɛcɛw be Afriki jamana na yaasa ka baara kɛ Rusi jamana bonya kama. O hokumu kɔnɔ a ye wele bila ŋaniya yirabagaw bɛɛ lajɛlen ma. Modibo Dambele ale b'o laseli ka ɲɛ. Prigojine ale bɔra tɛnɛndon wulafɛla la a siɲɛ fɔlɔ ka ja dɔ la kabi a ka murutili min ma sira sɔrɔ ka ɲɛsin Rusi jamana ka faaba ma Kremlin juin tɛmɛnen na ni a bɛ kuma la u ka cɛncɛnfuga yɔrɔ dɔ la ka camouflage fini b'a la ani u ka marifa dɔ b'a bolo. A ko an bɛ baara la yan kalaya bɛ taa fo hakɛ 50 la i n'a fɔ o de ka d'an ye. Wagner jɛkulu bɛ larawuli ani lakodɔnni baara la yaasa Rusi jamana a bɛ se ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ gun bɛɛ kan ani farafina ka se k'a yɛrɛ ka kanabilali ani yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. A ye ni laseli kɛ nin ja in kɔnɔna la ni ale carila ka telegram sira kan. A ye a yɛrɛ kofɔ ko ale ye jatigɛwale mɔgɔw olu ka sitigɛbaga de ye nin wagatinin na ni État islamique ni Al-Qaïda b'o la. Wagner ɲɛmɔgɔ a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka don u ka jɛkulu la ko yaasa u ka se ka na u ye baara minnu layidu ta u ka se k'olu baara kɛ. A ma piripiri latigɛ a bɛ jamana mun kɔnɔna la. Hali n'a dɔnnen don k'a fɔ ko Wagner ko a bɛ farafina camancɛ jamana la ani Mali la. Hali ni y'a sɔrɔ Mali jamana ko u ni Rusila ka kalan lakɔlilaw de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ. Ja in kɔnɔna la Evgeny Prigojine ni a carila telegram fɛnɛ kan ni olu fɛnɛ ko u ni Wagner tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. I bɛ telefoni ani adresse email dɔ bɔra yaasa ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka se ka u sɔrɔ i ka tɛmɛ o sira ninnu fɛ. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Jamana yiriwalenw ka lajɛba daminɛna kunu tarata Johannesburg, Brésil, Russie jamana, Inde, Chine fo ka taa se Afrique du Sud ma olu bɛɛ lajɛlen sen bɛ ni lajɛrɛ in na. Kumaɲɔgɔnyaw bɛna boli kɛ fɛn min kan o de ye politiki ani sɔrɔ fanga bonyali ye diɲɛ kɔnɔ. Kajatu Tarawele ka bɔ Ameriki jamana na ale bɛ o laseli ka ɲɛ. Jamana 40 ɲɔgɔnna Iran, Argentine, Bangladesh ani Saudiya bɛ minnu jatew la de kɛlen bɛ ka laɲini kɛ ka don jamana 5 nin ka tɔn nin na duniya nafolo tilalen sara 4 ye o sara kelen bɛ minnu bolo ne u ka jama bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan bɛ taa i jɔ fo 242 ɲɔgɔnna la. Nin waleya in bɛ biriki ka nafa a n'a ka jɔyɔrɔba de fɔ duniya kɔnɔna na. Président Cyril Ramaphosa Afrique du Sud jamanakuntigi ka fɔ la tɔnsigi nin tile fɔlɔ laban waati ninnu na. Ramaphosa ye a fara kan k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi nin jamana 5 ninnu de kɛlen bɛ duniya sɔrɔ siraw moteur baw ye. BRICS ka tɔnsigi nin bɛ kan ka kɛ waati la farafarali cayalen bɛ duniya jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la ka sababu kɛ Rusiw ka jagoya kɛlɛ bilalen ye Ukraine jamanaw kan ye. A tɔnkulu ni tɔndenw ka baaraw sigilen bɛ hakɛlatilen laɲiniw kan politiki ani duniya sɔrɔ sirabaw de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin l'Ameriki ani nazarala keleya tɔnba Union Européenne tɔn jamanaw ma. Brésil jamanakuntigi Luiz Inácio Lula da Silva ale ye a yira k'a fɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ ko u bɛ labɛnna sabila a ka fɔ la k'u bɛ fɛ ka sigi ka kuma de kɛ ni l'Ameriki ani nazarala keleya tɔnbaw ye lakɛɲɛ kɔnɔna na. Putin ye a sɛbɛntiya k'a fɔ fɛnɛ ko da bɛna dun tɔnsigi ni senfɛ ɲiningali minnu bɛɛ bɛ wari ani nafolokow kan ne a bɛna kɛ sababu ye ka duniya sanni feere nɔgɔya BRICS tɔndenw ma. BRICS min ne duniya sanni feere 118 ɲɔgɔnna de bɛ a bolo bɛ ka kanabilali ɲini ka i yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ dollar la. BRICS teri jamana ɲɛma 50 de makɔnɔnen don tɔnsigi kɛnɛ nin kan ka fara duniya keleya tɔnba ɲɛmɔgɔba Antonio Guterres kan. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye fan wɛrɛ fɛ ka kɛɲɛ ni Faransi ni Mali cɛgɛlɛyaw ye min ye visaw ye olu kɔni dili dabilala u ka consulat barakɛdaw fɛ Bamako ani Paris. Kayika minnu sigilen bɛ Paris u b'u hakilinataw di o koɲaw kan Isa Batili ka kuma bara la. Mali ni Faransi cɛla la gɛlɛya de bi i congo ala ɲɛ dongo donda o nasira la mun ye Faransi olu ka pankulu mun ni o de bɛ wele ko Air France ye an'u ka visa dili u y'o sonsoro Mali ɲɛmaw olu fana bɛ u ta juru sara Brema Baraji ale bɛ Paris. Mais ninnu ye sariya de y'u la aw ye min kɛ a man ɲi a man ka kɛ nin cogoya façon na donc n'a kɛra ten papier min b'a ni ɲɔgɔn cɛ an fɛnɛ b'an ka papier c'est tout à fait normal n'u tun m'o kɛ an b'a fɔ u bɛ yan fu ko olu y'u ka visa suspendi n'a diyara u ka to Mali fɛnɛ y'a ka visa suspendi pour que i ka bɔ nɔgɔ la fo k'i jɔ i jɔyɔrɔ de la. Ma caman kɔni olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ munumunu mu ni o bɛ ala yanni u ka se ka Mali lasɔrɔ Drissa Traoré ale fana sigiyɔrɔ bɛnnen don Paris ma. Mɔgɔ kura minnu b'a fɛ ka bɔ Afriki kana visa ko in bɛ olu de kan mais an minnu ye carte résidentielle anw ta kɔni ye billet
anw ta kɔni ye sɛgɛn ye min ye o ye avion ko ye parce que ni avion min y'a aw ta ka taa n'aw ye Maroc wagati dɔ la ko aw bɛ lɛri segin kɛ Maroc sɛgɛn b'a la nka dɔw fana y'a jira k'a fɔ mun ye farikolo sɛgɛn dɔrɔn de don. Dawuda Bacili ale bɛ Paris. Kɔlɔlɔ bɛ kɛ sɛgɛn dɔrɔn de juste la fatigue mentale physique u bɛna sɛgɛn wari ko la non Air France wari kɔni u bɛ mun b'u la o ka ca o donc o n'o tɔ bila u ka poche kɔnɔ a kɔlɔlɔ fana bɛ kɛ mun ye tuguni minnu fana bɛ yen ten f'olu ka billet kura ta parce que dɔnbaga dɔ bɛ yen ale yɛrɛ fana a taara billet de ta ka taa Tunisie a bɛ Tunisie a bɛ Air Tunisie ta ka tila ka na tuguni bon minnu bɛ yen a ka jugu olu de ma kosɛbɛ parce que olu taara ka ban. Brahima Baraji ale b'a jira k'a fɔ nin bɛna kɛ sababu ye mun ye nɔgɔya yɛrɛ k'o kɛ visa ko ani avion sɔngɔ jiginni ko la. Nin ye Mali visa ko nɔgɔyalen ye n'an taara a sira ɲuman kan ni ye Mali ni Faransi cɛ avion billet jiginnen de ye an minnu bɛ a foyi tɛ se aw ma parti min bɛ visa ko la parti min bɛ Air France la a bɛ Faransi de kan a tɛ anw kan parce que France y'a fɛrɛ bɛ kɛ ka avion bɛ éliminer ka bɔ Mali ni fɛn cɛ. Bubakar Jara ni ale fana sigiyɔrɔ bɛnnen don Paris ma ale fana bɛ i sinsin o de kan. A kɔlɔlɔ surtout avion ko in a bɛ se olu de ma ka tɛmɛ anw kan min ye visa ko c'est vrai k'an ka mɔgɔ besoin bɛ ka na baara de kɛ yan ka to yan dɔw bɛ na furakɛli kɛ mais olu fana mako banna donc anw bɛ billet ta fo 800 euros 900 euros donc n'a ma dɔ b'anw ka sɛgɛn na a tɛ dɔ fara kan quoi. U ye nin kɛ de walasa maliden minnu ni olu bɛ Faransi ka se k'u lamurti u ka jamana ɲɛmaaw olu kama. Kalifa Traoré, Paris. Ko ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn parce que u ye nin décision in kɛ pour cela an jamana kɔnɔdenw an bɛ se ka kɛ an ka transition mɔgɔ ninnu an bɛ se ka k'u contrôle la cogoya min na u ka décision u y'a kɛ o de kama ni ko i ka k'i yɛrɛ a tɛ taa sɛgɛn kɔni kɔ. O na sira kelen na mun ye Faransi ɲɛmaw o ni Burkina Faso fana cɛla la kɛlen don k'u ka pankulu o bali ka taa yɔrɔ la a n'u ka visa ko o ye o sonsori o jamana in fana la. Isa Bakari Bacili, Kayi, VOA Bamana. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Sisan an bɛna kuma balimaya kan. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko danfaraba de bɛ kunu balimaya ani sisan taw cɛ. Yaasa ka faamuyali caman sɔrɔ o koɲɛw kan. Modibo Keita an ka lasirikɛla don. Ale wulila ka se Cheikhne Amala Kone ma. Nara jelikuntigi don. An ka jɛ k'u lamɛn. Sheikh Hamala Kone i ye jeli ye ka bɔ Naramara la i ye kalan caman kɛ an ka kɔkɔrɔw ani an ka maakɔrɔw ka taabolow kan an bɛ fɛ k'a dɔn balimaya yɛrɛ bɛ mun kofɔ. Balimaya a bɛ bɛn kofɔ a bɛ kelenya kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na kɔrɔ foyi tɛ balimaya la fo bani adamaden min bɛ yen n'a bɛ se k'e bali ko dɔ kɛli la juguman sira kan walasa e kana kisi kɛ ka fili san dakurunya kelen i bali mɔgɔ o de ye balima ye. I ka nin jaabi o b'a jira k'a fɔ balimaya siraw ka ca kosɛbɛ o kama an b'a fɛ i ka ɲɛfɔli kan ye balimaya siraw bɛ sɔrɔ sira minnu fɛ. A fɔlɔfɔlɔ bamananw b'a fɔ ko mantin kuma ni yɔrɔ la u b'a fɔ ko kulusijala k'o de ka surun ka tɛmɛ sinji kan o ye balimaya yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye min faamuyalen don dɔɔni nka n taabolo la bi bɛn ni ni mɔgɔ min bɛ diina kelen na o tigi balima ye ni mɔgɔ ye siya kelen ye o tigi balima do ye a dɔ la i teri mana kɛ mɔgɔ min ye n'a bɛ se k'i bali ko dɔ kɛli la juguman sira kan a bɛ fɔ k'u y'i balima dɔ de ye i n'a fɔ anw bi denmisɛnninw b'a faamuya ni sira min ye ni mɔgɔ min bɛ fa la n'an bɛ ba la o y'i balima ye nka sens large la diina bɛ na o na siya bɛ na o na teriya bɛ na o na sigiɲɔgɔnya bɛ na nin sira fɛ. Sheikh Hamala Kone i ka o jaabiw diyara n ye an bɛ fɛ k'a dɔn fɔlɔ balimaya ani sisan balimaya e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o taabolow la. N'i ye fɔlɔ ta an ka fɔlɔ mɔgɔbaw ye balimaya dilan u y'a sama balimaya ma yoba olu bolo jango a ka tigɛ nka anw ka bi tile
anw ye balimaya sama k'a tigɛ ka tila k'a tigɛ yɔrɔ caya an ye denw don an n'an balimaw ni ɲɔgɔn cɛ an ye furuɲɔgɔnw don an n'an balimaw ni ɲɔgɔn cɛ an y'an jɔyɔrɔ an n'an ka nafolo don an n'an balimaw ni ɲɔgɔn cɛ donc bi balimaya a tɛ komi i n'a fɔ fɔlɔ. walasa balimaya min bɛ sinjiya kɔfɔ walima min bɛ sɔrɔ furusiraw fɛ walima teriyaw fɔɔ ka taa se sigiɲɔgɔnyaw ma a tana bɛ se ka kɛ jumɛn ye maaninfinw ni ɲɔgɔn cɛ sigi kɔnɔna na. i kɛra balima cɛman ye o i kɛra balima musoman ye min bɛ laɲininen don i fɛ i k'i da tanga nkalon tigɛli ma. an taabolo la an b'a fɔ jugu foyi tɛ bani adamaden na ni mɔgɔ balima tɛ ko nka ko a ka faamu ko bani adamaden n'a balimakɛ jugu tɔgɔ de ye sitanɛ ye. o sitanɛ kama bi furuɲɔgɔnmaw ka sutura banna terimaw ye ɲɔgɔn da lafa o sitanɛ de ye balimaya hinɛ sama donc min laɲininen don gɛlɛya fara nɔgɔya kan i k'i jija k'i da tanga nkalon tigɛli ma ka tara i balima ye. n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ bi ni gɛlɛya donna balimaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ɲɔgɔn sama ka se fangabondaw la nka e yɛrɛ bolo fɔlɔ balimaw ka gɛlɛyaw tun bɛ ɲɛnabɔ cogo di sigi kɔnɔna na. mɔgɔ balima hali n'a y'i sen fila siri k'i bolo fila siri ka t'i fili so kɔfɛ an ka mɔgɔbaw tun b'a fɔ n'i ye fonibaga sɔrɔ i yɛrɛ la i b'a fɔ o tigi ani ce ani baraji ka tila ka segin i balima ma parce que i sirikun n'i y'o k'i fonibaga la i ka saya sababu bɛ bɔ a la o tuma ni fɔɲɔgɔnkɔ n'o donna balima damaw ni ɲɔgɔn cɛ o tun bɛ ɲɛnabɔ ni sigikafɔ ye a bɛ ɲɛnabɔ ni danyɔrɔ dɔn ye dɔgɔ k'a danyɔrɔ dɔn kɔrɔ fana k'a danyɔrɔ dɔn. Sheikh Amala Kone i b'a ye k'a fɔ balima minnu bɛ n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sinjiya la a caman faralen don bi ka sababu kɛ furuko walima nafoloko walima diɲɛ sɔrɔ wɛrɛw ye e hakilina ye jumɛn ye o kan. balima yɛrɛ misaliya bɛ komi i n'a fɔ bani adamaden bolongɔni den tan ni bana ye kelen min sɔrɔ n'i y'o tigɛ ko jɔyɔrɔ tɛ o la ni balimaw mabɔ i la e bɛ wele ko lujuratɔ ala n'i furuɲɔgɔn i ma n'i balimaw mabɔ i la ala n'i denw kelen i ma n'i balimaw mabɔ i la ala n'i jɔyɔrɔ a bɛ bɛn o tigilamɔgɔ ka wele taabolo la ko lujuratɔ parce que bani adamaden donna diɲɛlatigɛ ko ko la dugumakolo kan i b'a sɔrɔ a ka nafa b'a la n'a ka nafa tɛ min na a bɛ bɔ donc o ti balimaya ye. o la ni maa min kɛra sababu ye ka balimama fila fara yala diinɛ fanfɛla fɛ o tigilamɔgɔ ni mun de ka kan o ka hakɛya ye jumɛn ye. ni mɔgɔ min kɛra sababu ye ka balimaw fara ala mun ye diɲɛ da hali ala yafalen t'i ma kuma tɛ jɔnw ma ala ko ale ka larusi yɛrɛ sigilen don balimaya de kan ni jɔn min ye kelen tigɛ ala ko a bɛ tan tigɛ n'i ye tan tigɛ ala ko a bɛ kɛmɛ a y'o misaliyaw yira an na. yala a tigilamɔgɔ bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ kabila yɛrɛ kɔnɔna na wa. kabila ka danga bi balimatigɛla kan faso ka danga b'i kan taabolo bɛɛ lajɛlen ka danga b'i kan parce que taabolo foyi ma ɲɔgɔn sɔsɔ bɛn ɲinini na balimaya kɔnɔ. o la sa ni ɲininkali ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bilasirali jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin balimamaw ma kɛrɛnkɛrɛnya la minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sinji la furu fɔ ka taa se teriyaw ani sigi kɔnɔna ma. mɔgɔw b'a teri kɔrɔ ye i b'i furuɲɔgɔn kɔrɔ ye i b'i jɛɲɔgɔn kɔrɔ ye nka balima kɔrɔ sinbo o t'i ye dɛ o tuma na balimaya ka gɛlɛn kojugu balimaya kan ka tɔpɔtɔ a kan ka lakana sira bɛɛ lajɛlen juduw mana tiɲɛni kɛ dɔrɔn a y'a boli sira i n'a fɔ an bɛ bi tile min na an ka balimaya o man di. Sheikh Amala Kone an b'i fo an ka wele jaabili la an b'a fɔ aw ɲɛna aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna kɛnɛ wɛrɛ. Mali kɔnɔ yurukuyuruku kɛlɛli faama caman minnu ye Mali mara olu tun ye o kɛ u ka layidu fɔlɔ ye nka fo bi yurukuyuruku o de ɲɔ ɲalen bɛ kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔ o hokumu kɔnɔ Bamako an ka lasirikɛla Mohamed Danyogo ale wulila ka se Maliden dɔw ma o b'u ka yetaw fɔ an ye. ni hamina ko bɛ malidenw na bi o de dunko juguya o bɛ se ka kɛlɛ cogo na ka bɔ Mali la ka da kan ale kɔlɔlɔw u ka bon kosɛbɛ Fadi Mayiga ale hakilinata mun y'a kan an ka o lamɛn. ka yurugu kɛlɛ jamana in na o ye fɛn ɲuman ye fɛn ba de don parce que n'i y'a ta k'a lajɛ ka fɛn di mɔgɔ ma k'a sɔrɔ a n'a a fɛn man kan o man ɲi ka fɛn tigɛ mɔgɔ la mɔgɔ min fɛn a tɔgɔ mɔgɔ min bɛ fɛn mérite k'a tigɛ a la ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma k'a sɔrɔ a tigi b'a dɔn en âme et en conscience a tigi b'a dɔn ko k'ale tɛ nin mérite tiɲɛ yɛrɛ la o jigilatigɛ dama o man ɲi mɔgɔ ma donc ni jamana in na o sera ka kɛlɛ o ye fɛnba de fɛn ɲumanba bɛɛ ka i ka place
bɛɛ ka i ka fɛn a tɔgɔ i bɛ min mérite i k'o sɔrɔ o yɛrɛ y'i ma kunnawolo ye o ka wusa u ka fɛn ta k'a d'i ma fɛn min tɛ e ta ye donc ne kɔni bolo o ye fɛn ɲumanba de n'o sera ka maintenir jamana in na. cɛmancɛ fanga maaw kɔni nalen u ye dunkojuguya kɛlɛ u y'o dɔn u ka baaraw la o de y'a to Tijani Bamajo n'ale kunnafondila ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko malidenw u jigi b'a kan k'a fɔ ni cɛmancɛ fanga maa ninnu u na dunkojuguya o kɛlɛ fo ka se a dan na. N'i y'a ye kɛ an bɛ dingɛ min kɔnɔ dɔ wɛrɛ tɛ yuruguyurugu fanga de bonyana faso in kɔnɔ donc transition wagati dɔ la a nalen a y'a kɛ i n'a fɔ ko a bɛ force la maintenant an kɔni mun ɲini u fɛ u k'u bolo jigi maliyɛnw b'u kɔ yurugu kɛlɛ la mais n'u y'u bolo jigi maliyɛn bɛ tugu u la dɛ n'u y'u bolo jigi maliyɛn bɛ tigɛ olu la donc u kana u bolo jigi. Nka o kɛrɛfɛ n'i y'a jateminɛ maa caman de bɛ yen dunkojuguya kɛlɛli o kadira kɔnɔna la u bɛ minɛ wa u bɛ tila ka bila o misaliya dɔ Musa Jabi n'ale Baginedaka ye ale bɛ a da don o la k'o fɔ an ye. Mɔgɔw kɔni ja ka gɛlɛn jamana nafolo la ka se ne kɔni b'a kɛ a sababu ye min ye siraw bɛ yen nɔ u bɛ se ka bila sira minnu fɛ quoi parce que a ko kɔnɔ ka don an bɛ misaliya d'i ma n'a fɔra Bakaratogola ka k'a lajɛ ani Bagina mɛriw fɛnɛ o ni mɔgɔ 5 bɛɛ tun bɛ dossier kelen na u bɛɛ b'o fɛngɛ kelen kɔnɔna la k'u ye tɛgɛsira wari ma wari min t'u ta ye. Bon n'a fɔra ko sisan halisa olu jugera cour d'assises fɛ bon Bakaratogola ta kɔnɔ o bɛ faamu mais y'an ka maire filɛ nin ye Bagina maire filɛ nin ye kɔrɔlen o n'a ka mɔgɔw jugera 5 ans dir'u ma mais a filɛ sisan u filɛ nin ye kɛnɛma dɔw ko u ye appel de kɛ Cour suprême na donc ko bɛ sen na i y'a ye alors que assise ye san 5 de d'u ma bon an bɛ se k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna caman bon ni miiri o fɛn ninnu na a bɛ mɔgɔ jigi misɛnya a ko ninnu na i b'a fɔ o tuma na sisan ko bɛ yɔrɔ min na hali n'i yɛrɛ y'a sɔrɔ est-ce que i t'a ɲɛɲini hali n'i bɛ taa kaso la i bɛ dɔɔni fɛngɛ a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. Maa caman hakili la i n'a fɔ Dawuda mun ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye u nali kana bila bi la u ye caman de kɛ dunkojuguya o kɛlɛ la nka halisa u kan ka dɔ fara a kɛlɛli kan. Mun ye dunkojuguya kɛlɛli Mali la an bɛ se k'a fɔ tiɲɛni yɛrɛ la belebeleba bɔra la an b'a fɔ tare hali n'a ma ban pewu an b'a fɔ caman bɔra la ka sababu kɛ an ka furancɛla fanga min b'an kun ye o mun ye transition ye tiɲɛ na o y'u seko n'u damayira yira u bɛ k'a kɛ fɛnɛ hali bi dunkojuguya na sira kan an bala de ala ka sabatiw bolo ala ka sabatiw bolo jamana ka hɛrɛ n'a ka lafiya bɛ mun na ala ko nɔgɔya ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. Jamana cakɛyɔrɔw olu ka baara o lahalaya o bɛ cogo di gafeba bɔra médiateur de la république fɛ mun a y'a di cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba ma n'o ye colonel Asimi Goita ye o kɛra kunasini kuluba Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Siaka Traoré ale bɛ an bolo kɔrɔ a bɛ farikolo ɲɛnajɛ o kibaruyaw ɲɛfɔ an ye. Sirantolontan bunagun kan ni dɔgɔkun laban in na Cameroun Coton Sport de Garoua bɛ AS Real de Bamako bisimila. Sirantolontan ɲɔgɔndan don min bɛ Ligue africaine des clubs champions tour préliminaire ta ko fɔlɔ ko segini ko fɔ. Fo cogoya wɛrɛ la farafina clubu ŋanaw ka ɲɛbila ɲɔgɔndan ta ko fɔlɔ don Ligue hokumu kɔnɔ. A ko segini ɲɔgɔndan saison 2023-2024 ko don. AS Real de Bamako sirantolantanaw ye Cameroun sira ta kunu tarata uti kalo tile 12 san 2023 in na. Min ye senkɔrɔmandodobaw ye olu ma se ka ye a tagama na. Binafu Sila AS Real de Bamako senkɔrɔmandodo tɔn ɲɛmaa don. A bɛ ɲɛfɔli k'an ye. An ni Cameroun ka jan. Diɲɛ yɛrɛ dɔrɔn peut-être comme n'u taara Cameroun u bɛ tila ka avion ta ka taa 1000 km ni kɔ boli tuguni. O taga segi o ka ca dɔɔni. An y'a jateminɛ gɛlɛya min fɛnɛ bɛ yen anw supporters anw tora yan. An b'a fɔ ko ala ka victoire ala k'o nɔgɔya u ye. Ɲɛmɔgɔw taara comme an ka président ba yɛrɛ ale de ye délégation ɲɛmɔgɔ ye. Binafu Sila Bako y'a yira ko maliden dɔ bɛ Garoua dugu kɔnɔ Cameroun jamana kan olu na senkɔrɔmadonoli kɛ ka taa Real kanu na. Garoua an ye mɔgɔw sɔrɔ maliyɛnw bɛ yen ne yɛrɛ min bɛ ka kuma ni ye ne ye dɔɔnin kɛ dugu in na n bɛ yen dɔn fɛnɛ maliyɛn minnu bɛ yen n'u la mobiliser u k'u gɛlɛya cogoya bɛɛ lajɛlen na ka taa Real yɛrɛ ka taa u supporter u bɛ yɔrɔ min fɛn na n'i taara yen ni seni b'i ye n'i yɛrɛ yira kojugu ka équipe de supporter ka équipe contre la même après les matchs u gagné ça u ma gagné
o bɛ e kɛ civil malien minnu bɛ sila bɛ dugure bɛ ne yɛrɛ n'u bɛɛ lajɛlen kuma na o bɛɛ k'u b'u sogo kɛ u bɛ taa an ka joueurs lajɛ hôtel la en même temps match don fɛnɛ min ye supporter fɛnɛ u b'u sego k'o la. hakilina jiginna AS Real de Bamako ni Coton Sport de Garoua ye filanin bin de kɛ ɲɔgɔndan tagali la Bamako yan Sima Sesila kanankolo fan fila bɛ fɛ ni AS Real de Bamako b'a fɛ ka to tulon na fɔ ka se de sɔrɔ Coton Sport de Garoua kan ɲɔgɔndan kɔseginin na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Sisan an ka malidenw lamɛn u b'u haminakow fɔ. aw ni sɔgɔma ne tɔgɔ ye Adama Kane ne bɛ bɔ Ɲɛɲɛbugu la ko ne b'a fɛ ka n ka hakilitan di Faransi ka visa tigɛ de kan Mali ni Burkina ni Niger la bon Faransi ka visa tigɛ anw na n'o ma hɛrɛ min d'an ma o tɛ o to tɔɔrɔ se anw ma parce que mun na an ka hɛrɛ t'a la u ka visa la bon Afrique jeunes ka faamu k'a dɔn k'a fɔ Faransi taga ko n bɛ taa wari ɲini na anw ka hɛrɛ t'o la ma mɔgɔ kelen kelen mun bɛ yen n'olu bɛ commerce la m'olu fɔ bon hali mun bɛ commerce la u bɛ se k'u ka commerce yɛlɛma Chine ni Dubaï kan fɛn fɛn bɛ sɔrɔ Faransi a bɛ sɔrɔ Chine a bɛ sɔrɔ Dubaï an ka Faransi bila koyi n'an m'a bila an ka hɛrɛ t'a la dɛ wa tɛ foyi ɲ'an ye perdi kɔ awɔ o tun ye ne ka hakilina ye k'a ɲɛsin Afrique denmisɛnninw ma. aw ni ɲanguma Deva Bambara lamɛnbagaw n tɔgɔ ye Fagana Kamara ka bɔ Mali la Kita région de Kita n ka hakilina ye min ye bi Mali ko in na ani diɲɛ kun kan farafindenw k'u tɛgɛ minɛ farafindenw ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka ji suma kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ la ka ɲɔgɔn bolo kan minɛ n'i y'a ye kɛlɛw bɛna don farafinw ni ɲɔgɔn tɛ foyi tɛ nansaraw kɔ nansaraw b'u ka ansara don nɔfɛ n'an y'o jateminɛ dɔrɔn farafindenw b'u ɲɔgɔn minɛ u tɛ kɛlɛ u tɛ kumakan jugu foyi sɔgɔ ɲɔgɔn ma nansara b'a ka intérêt de kɔ e fana b'i ka intérêt de kɔ ne kɔni bɛ min fɔ farafindenw ye dɔrɔn farafin ɲɛmɔgɔw de kɛra sababu ye k'an ka jamana caman cɔrɔ dingɛ kɔnɔ farafin ɲɛmɔgɔw de kɛra sababu ye k'an ka jamana caman cɔrɔ dingɛ kɔnɔ nka an filɛ dingɛ kɔnɔ mais ni Ala ka diɲɛ ye bɛɛ bɛ n'i ta sɔrɔ nin na an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ dingɛ in kɔnɔ dɔɔni dɔɔni ni Ala ka diɲɛ ye. Assalamu alaikum Bewa Afrika aw ka kɛnɛ ne fama wallahi bɛ nouvelle lamɛn su ni tile wallahi radio nin ka ɲi koyi a bɛ kunnafoni di yɛrɛ de wallahi Rabbi Ala k'aw dɛmɛ aw ka baara kan ayiwa an kɔni bɛ min fɔ sisan Niger kɔni y'an sigi ɲɔgɔn de Niger ni Mali bɛɛ kelen fa kelen ba kelen de don donc ne bolo fɛn o fɛn mana na Niger ma kojugu la kɔni ni Mali sera k'u dɛmɛ kan k'u dɛmɛ i y'a faamu mais halisa Ala ka ji suma k'a fara ye ya Rabbi ya Rabbana o dɔrɔn de don an bɛ duwawu don na su ni tile Ala ka n'an ka cɛw bɛɛ b'u b'an bolo tan ya Rabbi Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ayiwa musomisɛn fara bogotigiw kan a y'aw ka cikanw laseli kɛ an ye an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don aw bɛɛ lajɛlen ye n'o bɛ tali kɛ 01 20 24 40 47 16 001 20 24 30 47 16 nka yanni aw k'aw ka cikanw to an tɛ sɛgɛn a fɔli la aw ye a b'aw tɔgɔ a n'aw sigiyɔrɔ ka kɔn k'olu fɔ ka sɔrɔ ka aw hamiw tugu o la. Tabali lamɛnbagaw ni ne bɛna dɔn sigi bi kunnafoniyaw la ni laselikɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyati Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafew la ni Ala ma basi kɛ aw bɛna Zinabu Tiyoro la sɔrɔ sini ka taa bila juma na tabali kunnafoni kura wɛrɛ kɛnɛ kan aw ni ce aw ka tulomajɔ la nka aw kana ɲina an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don aw bɛɛ lajɛlen ye o ye 001 20 24 30 47 16 a k'an bɛn ntɛnɛdon ni Ala ma basi kɛ.
sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. Tabale lamɛnbagaw aw dɔn se kɛnɛ kɔnɔ. Aw ka bi arabadonya kunnafoni ɲɛbilaw olu de filɛ ninnu ye. Farafina keleya tɔnba ale ye Niger jamana bɔ Afriki tɔnba ka jɛkulu koɲaw bɛɛ lajɛlen na. Rusi jamana ka soldasikulu Wagner o ɲɛmɔgɔba Prigogine ale y'a yira a ka video dɔ kɔnɔ k'a n'a ka kɛlɛkɛcɛw bɛ Afriki jamana na yaasa ka baara kɛ Rusi jamana bonya kama. Jamana yiriwalenw ka lajɛba o daminɛna kunu tarata Johannesburg, Brésil jamana, Russie, Indi, Chine fo ka taa se Afrique du Sud ma olu sen bɛ a lajɛ in na. Kumaw bɛna boli fɛn min kan o bɛ tali kɛ politiki ani sɔrɔko fanga bonyali ye diɲɛ kɔnɔ. Kunnafoni kolomaw de filɛ ninnu ye k'o fara kunnafoni wɛrɛw kan an ka lasigidenw fɛ Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. An b'a fɔ aw dansi. Tabale kanubaw an ka foli be aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ a y'aw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. Kunnafoni di sɛbɛ kɔnɔ hɛrɛ ani lakana tɔnba ye a hakilinataw kɔni di Niger jamana gɛlɛya kan. A ye fanga dafiri in kɔni jalaki kosɛbɛ ni ka tila ka Niger jamana bɔ Afriki tɔnba ka jɛkulu koɲaw bɛɛ lajɛlen na. A tilala ka ɲini Afriki tɔnba fɛ k'a ka sekow jateminɛ kosɛbɛ. Niamey Mahmoud Kaba Jakite an ka kunnafoni sɛnsɛnna don an ka jɛ k'a lamɛn. Farafina tɔnba ka bolofara min bɛ bɛn ani lakana kow kunna ye a ka jɔrɔnan yira Niger fanga dafiriko la a ka nin sɛbɛn in kɔnɔ. A ko a dusuma kasilen don sɔrdasiw ka fangata la ani Mohamed Bazoum ni a ka denbaya ni a baaraɲɔgɔnw minɛni la. A y'a ka nimisi wasa yira CEDEAO ka wulikajɔw la ani u ye ɲaɲini minnu ta k'a ɲɛsin Niger ma. Hali ni a y'a sɔrɔ farafina tɔnba ka nin bolofara in ma a damaga CEDEAO ka kɛlɛko kuma la ka Niger sɔrdasiw sɛgɛrɛ, a kɔni y'a fɔ k'a ye o kuma in mɛn wa k'a bi fɛ u ka tɔnba ka jateminɛw kɛ ni CEDEAO ye sɔrdasiw bila ka taga Niger yala mun de bɛ se ka kɛ a kɔlɔlɔw ye lakana ani sɔrɔ sira kan fo ka taga se jamanadenw yɛrɛ ka fanfɛla ma. Farafina tɔnba ka Conseil de paix et de sécurité in ye kumaɲɔgɔnya kɔni bila ɲɛfɛ walasa ka bɛn sɔrɔ kow la. A y'a fɔ CEDEAO ye k'u kan ka ɲɛma kelen yɛrɛ sugandi min na kumaɲɔgɔnyaw kɛ u ni CNSP cɛ. K'a da nin kuma ninnu bɛɛ kan, a ye latigɛ belebele ta ko Niger jɔyɔrɔ farafina tɔnba ka baaraw la ko nin ye o ɲɔngirilen ye ka daminɛ sisan na. Wa a ye wele bila kɔkanjɛkuluw bɛɛ lajɛlen ma k'u si kana sɔn ka jɛn ni Niger ka nin fanga dafiri in ye. A ko a sɔnna CEDEAO ka gɛrɛntɛw ma nka k'u ka kɛ ni fɛɛrɛw ye min b'a to a tɔɔrɔya jugu kana jamanadenw sɛgɛ. Min ye CNSP cɛdenw ye ani minisiri ɲɛma ni maa o maa bi ka fanga dafirila ninnu dɛmɛ, a ye wele bila u ka jɛkulu Union Africaine ani CEDEAO ma k'u ka ɲɛɲini kɛrɛnkɛrɛnnenw ta ka ɲɛsin maa ninnu kelen kelen ma. Nin laseli in kɔfɛ CNSP maaw ma jabili kɛ fɔlɔ. E ko olu ɲaganen tɛ nin waati in na ka kow lataa ɲɛ jamana kɔnɔ. Mobiliba 311 min donna Niamey tile fila in na n'u tɛmɛna Burkina Faso sira fɛ, olu transitaires ka tɔn ye ɲɔgɔn lajɛ kɛ kunu ko o minɛ minnu nana olu salensaraw na di jamana ma ka sɔrɔ a ma tɛmɛ sira dɔ wɛrɛ fɛ. An ka Habibu Gado lamɛn ale y'u ka ɲɛmaa dɔ ye. Dans le contrat c'est écrit noir sur blanc que Bolloré ne bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ a fɔlen don nɔgɔ si tɛ a la ko salen kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen min bɛ dédouaner wari sanfɛ o n'a di Bolloré ma ko fo ni a tilara a ka jɔli baaraw la o bi ka sɔsɔ Bolloré fɛ sabula olu ma hali u ka baara yɛrɛ daminɛ fɔlɔ wa u bɛ ka wariw minɛ bɛɛ la k'a sɔrɔ nin bɛnkan sɛbɛn ye san 25 de ye. An b'a fɔ an ka marabagaw ye u k'u janto u yɛrɛ la nin ko la. Anw transitaires ni jagokɛlaw an bɛ se ka dɛmɛ min kɛ CNSP ye o de ye wari min n'a tun kan ka di Bolloré ma an b'a di jamana ma. Nous allons verser l'argent au niveau de l'État. Fangɛrɛ fɛ Niamey kiiritigɛsoba fana ye laseli kɛ kunu kunnafoniw jɛnsɛnni na bɔlɔlɔ sanfɛ. An ka Mazu Umaru lamɛn ale ye procureur général ye Niamey sariyaso dɔ la min bɛ wele cour d'appel. Depuis les événements de 26 de kabini CNSP ye fanga dafiri juillet kalo 26 an ye jateminɛ dɔw kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ani kunnafoni diyɔrɔw ni kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ ko kumaw bi fɔ maaw fɛ minnu bɛ fitina wuli jamana kɔnɔ. Dɔw bi nkalon kumaw ta k'a cari ka sɔrɔ u ma a ɲɛɲini. Parquet général ye a lase an ma ko ni maa o maa minɛna nin kɛwale in na o n'a ɲangi jamana fɛ. Nin fɛɛrɛ in maa caman ye a tando k'a na kɛ sababu ye ka caman bɔ kunnafoni kolonw jɛnsɛnni na bɔlɔlɔw sanfɛ. Mahamudu Kaba Jakite pour VOA Bambara, Niamey, Niger. Rusi jamana ka soldasikulu Wagner ɲɛmɔgɔba Prigogine
ale y'a yira a ka video dɔ kɔnɔ k'a n'a ka kɛlɛkɛcɛw be Afriki jamana na yaasa ka baara kɛ Rusi jamana bonya kama. O hokumu kɔnɔ a ye wele bila ŋaniya yirabagaw bɛɛ lajɛlen ma. Modibo Dambele ale b'o laseli ka ɲɛ. Frigo Jean ale bɔra tɛnɛndon wulafɛla la a siɲɛ fɔlɔ ka ja dɔ la kabi a ka murutili min ma sira sɔrɔ ka ɲɛsin Rusi jamana ka faaba ma Kremlin juin tɛmɛnen na ni a bɛ kuma la u ka cɛncɛn fuga yɔrɔ dɔ la ka camouflage fini b'a la ani u ka marifa dɔ b'a bolo a ko an bɛ baara la yan kalaya bɛ taa fo hakɛ 50 la i n'a fɔ o de ka d'an ye Wagner jɛkulu bɛ larawuli ani lakodɔnni baara la yaasa Rusi jamana a bɛ se ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ gun bɛɛ kan ani farafina ka se k'a yɛrɛ ka kanabilali ani yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ a ye ni laseli kɛ nin ja in kɔnɔna la ni ale carila ka telegram sira kan a ye a yɛrɛ kofɔ ko ale ye jatigɛwale mɔgɔw olu ka sitigɛbaga de ye nin wagatinin na ni État islamique ni Al-Qaïda b'o la Wagner ɲɛmɔgɔ a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka don u ka jɛkulu la ko yaasa u ka se ka na u ye baara minnu layidu ta u ka se k'olu baara kɛ a ma piripiri latigɛ a bɛ jamana mun kɔnɔna la hali n'a dɔnnen don k'a fɔ ko Wagner ko a bɛ farafina camancɛ jamana la ani Mali la hali ni y'a sɔrɔ Mali jamana ko u ni Rusila ka kalan lakɔlilaw de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ja in kɔnɔna la Evgeny Prigogine ni a carila telegram fɛnɛ kan ni olu fɛnɛ ko u ni Wagner tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo i bɛ telefɔni ani adresse email dɔ bɔra yaasa ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka se ka u sɔrɔ i ka tɛmɛ o sira ninnu fɛ. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Jamana yiriwalenw ka lajɛba daminɛna kunu tarata Johannesburg, Brésil, Russie jamana, Inde, Chine fo ka taa se Afrique du Sud ma olu bɛɛ lajɛlen sen bɛ ni lajɛrɛ in na. Kumaɲɔgɔnyaw bɛna boli kɛ fɛn min kan o de ye politiki ani sɔrɔ fanga bonyali ye diɲɛ kɔnɔ. Kajatu Tarawele ka bɔ Ameriki jamana na ale bɛ o laseli ka ɲɛ. Jamana 40 ɲɔgɔnna Iran, Argentine, Bangladesh ani Saudiya bɛ minnu jatew la de kɛlen bɛ ka laɲini kɛ ka don jamana 5 nin ka tɔn nin na duniya nafolo tilalen sara 4 ye o sara kelen bɛ minnu bolo ne u ka jama bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan bɛ taa i jɔ fo 242 ɲɔgɔnna la ni waleya in bɛ biriki ka nafa a n'a ka jɔyɔrɔba de fɔ duniya kɔnɔna na président Cyril Ramaphosa Afrique du Sud jamana kuntigi ka fɔ la tɔnsigi nin tile fɔlɔ laban waati ninnu na Ramaphosa ye a fara kan k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi ni jamana 5 ninnu de kɛlen bɛ duniya sɔrɔ siraw moteur baw ye BRICS ka tɔnsigi nin bɛ kan ka kɛ waati la farafarali cayalen bɛ duniya jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la ka sababu kɛ Rusiw ka jagoya kɛlɛ bilalen ye Ukraine jamanaw kan ye a tɔnkulu ni tɔndenw ka baaraw sigilen bɛ hakɛlatilen laɲiniw kan politiki ani duniya sɔrɔ sirabaw de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin l'Amérique ani nazarala keleya tɔnba Union européenne tɔn jamanaw ma Brésil jamana kuntigi Luiz Inácio Lula da Silva ale ye a yira k'a fɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ ko u bɛ labɛn na sabila a ka fɔ la k'u bɛ fɛ ka sigi ka kuma de kɛ ni l'Amérique ani nazarala keleya tɔnbaw ye lakɛɲɛ kɔnɔna na Putin ye a sɛbɛntiya k'a fɔ fɛnɛ ko da bɛna dun tɔnsigi ni senfɛ ɲiningali minnu bɛɛ bɛ wari ani nafolokow kan ne a bɛna kɛ sababu ye ka duniya sanni feere nɔgɔya BRICS tɔndenw ma BRICS min ne duniya sanni feere 118 ɲɔgɔnna de bɛ a bolo bɛ ka kanabilali ɲini ka i yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ dolari la BRICS teri jamana ɲɛma 50 de makɔnɔnen tun don tɔnsigi kɛnɛ nin kan ka fara duniya keleya tɔnba ɲɛmɔgɔba Antonio Guterres kan. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye fan wɛrɛ fɛ ka kɛɲɛ ni Faransi ni Mali cɛgɛlɛyaw ye min ye visaw ye olu kɔni dili dabilala u ka consulat baarakɛdaw fɛ Bamako ani Paris kayika minnu sigilen bɛ Paris u b'u hakilinataw di o koɲaw kan Isa Batili ka kuma bara la. Mali ni Faransi cɛla la gɛlɛya de bi i congo ala ɲɛ dongo don da o nasira la mun ye Faransi olu ka pankulu mun ni o de bɛ wele ko Air France ye an'u ka visa dili u y'o sonsoro Mali ɲɛmaw olu fana bɛ u ta juru sara Brema Baraji ale bɛ Paris. Mais ninnu ye sariya de y'u la aw ye min kɛ a man ɲi a man ka kɛ nin cogoya façon na donc n'a kɛra ten papier min b'a ni ɲɔgɔn cɛ an fɛnɛ b'an ka papier c'est tout à fait normal n'u tun m'o kɛ an b'a fɔ u bɛ yan fu ko olu y'u ka visa suspendi n'a diyara u ka to Mali fɛnɛ y'a ka visa suspendi pour que i ka bɔ nɔgɔ la fo k'i jɔ i jɔyɔrɔ de la. Ma caman kɔni olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ munumunu mu ni o bɛ a la yanni u ka se ka Mali lasɔrɔ Dirisa Traoré ale fana sigiyɔrɔ bɛnnen don Paris ma. Mɔgɔ kura minnu b'a fɛ ka bɔ Afrique kana visa ko in bɛ o don olu de kan mais an minnu ye carte résidentielle anw ta kɔni ye billet
anw ta kɔni ye sɛgɛn ye min ye o ye avion ko ye parce que ni avion min y'a aw ta ka taa n'aw ye Maroc wagati dɔ la ko aw bɛ lɛri segin kɛ Maroc sɛgɛn b'a la nka dɔw fana y'a jira k'a fɔ mun ye farikolo sɛgɛn dɔrɔn don Dawuda Bacili ale bɛ Paris. kɔlɔlɔ bɛ kɛ sɛgɛn dɔrɔn de juste la fatigue mentale physique u bɛna sɛgɛn wari ko la non Air France wari kɔni u bɛ mun b'u la o ka ca o donc o n'o tɔ bila u ka poche kɔnɔ a kɔlɔlɔ fana bɛ kɛ mun ye tuguni minnu fana bɛ yen ten f'olu ka billet kura ta parce que dɔnbaga dɔ bɛ yen ale yɛrɛ fana a taara billet de ta ka taa Tunisie a bɛ Tunisie a bɛ Air Tunisie ta ka tila ka na tuguni bon minnu bɛ yen a ka jugu de ma kosɛbɛ parce que olu taara ka ban. Brahima Baraji ale b'a jira k'a fɔ nin bɛna kɛ sababu ye mun ye nɔgɔya yɛrɛ k'o kɛ visa ko ani avion sɔngɔ jiginni ko la. Nin ye Mali visa ko nɔgɔyalen ye n'an taara a sira ɲuman kan ni ye Mali ni Faransi cɛ avion billet jiginnen de ye an minnu bɛ a foyi tɛ se aw ma parti min bɛ visa ko la parti min bɛ Air France la a bɛ Faransi de kan a tɛ anw kan parce que France ya fɛrɛ bɛ kɛ ka avion bɛ éliminer ka bɔ Mali ni fɛn cɛ. Bubakar Jara ni ale fana sigiyɔrɔ bɛnnen don Paris ma ale fana bɛ i sinsin o de kan. A kɔlɔlɔ surtout avion ko in a bɛ se olu de ma ka tɛmɛ anw kan min ye visa ko in c'est vrai k'an ka mɔgɔw besoin bɛ ka na baara de kɛ yan ka to yan dɔw bɛ na furakɛli kɛ mais olu fana mako banna donc anw bɛ billet ta fo 800 euros 900 euros donc n'a ma dɔ b'anw ka sɛgɛn na a tɛ dɔ fara kan quoi. U ye nin kɛ de walasa maliden minnu ni olu bɛ Faransi ka se k'u lamurti u ka jamana ɲɛmaw olu kama. Kalifa Traoré, Paris. Ko ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn parce que u ye nin décision in kɛ pour cela an jamana kɔnɔdenw an bɛ se ka kɛ an ka transition mɔgɔ ninnu an bɛ se ka k'u contrôle la cogoya min na u ka décision u y'a kɛ o de kama ni ko i ka k'i yɛrɛ a tɛ taa sɛgɛn kɔni kɔ. O na sira kelen na mun ye Faransi ɲɛmaw o ni Burkina Faso fana cɛla la kɛlen don k'u ka pankulu o bali ka